DMS-TV channel muso awniche awniyatum hayo bismillah wa ko kibare o kene o kan fuli anita no wan kan wana lame bago bela jeli mali kona ani mali ko kan biete ne novembre ko loklitan samba flan mo anduro awa ko kibaru no wati sili fulu ko fe kuno ful bamil mambulu ko luda ko ludo wetalige kuna fal damna la biya meta Cameroon jamana kondana Octobre ko kleta ani flate mene samba flan mo andro no ku Cameroon kala tayre waya ka foko o senere refe ko pol biya hale kun taraga demande candidature yare déposer choko mina ale wese ke jamana nyama ko kura pol biya ale se baya sor o kwena kada ka hanya ka foko pol biya ale de shuganzira tugun ninga ale ke Cameroon jamana nyama ko kura aga wicha manda yare la oko kumne la nya ka foko nyana jebba yare dokera Palais de l'Assemblée nationale la Cameroun fa bayere la ni o Yaoundé ye novembre kalo kle wora temene samba flan muga anduru o nyana jense fe Cameroun gouvernement mayuga police alenuga sorrasu yero kon charuga capital fam bela jelena wala saka dankari manifestation suku bela jelena o dongo folena Paul Biya ka discours kon nana ya yira ka foko alere kon tena son feu nyagami walma sosole yere ka Cameroun jamana yere kon ti ayo leru bayere deta waye kan gele yere kon da mado ye minunga bara violence haleni konya yere Cameroun jamana kon nana aga okuma nyesileno ga jeya fanga sinamato aleni sosol joglu mado yere Mado ya ira ka foko kalata min boraga ke Cameroon jamana konna na ku kalata ye nambara to kalata yere di Isa Chiroma Bagari ne ale fanga sina maton nyemai oluga mawo yere ma so Paul Biya ga ni fanga yere ma ya ira ka foko Paul Biya ga ni fanga ye nambara to fanga yere di ko lu bolo ko kalata sebe nunu yere ko nyagami bayere kere la wala sa Paul Biya yere be siga senga aga fanga chugo mi yere la sabula ku ye mado yere bal wala sa oluga na se ku ga votu yere ke ko resultat nunu fana yele mali yere di do o jalaki nunu kera balaw bayre de uga jamana konna na kerengere ne ala duala aleni Yaoundé ko kabini Paul Biya hale ga seba dara kenga ka fokale de gichonga dira ne ga ke jamana nyamaye o wati yere konna ko balaw bayre de willa manifesta de l'opposition mawo alenu ga fintigla ka yere nyogoje o yere sen fe ko ma chama yere de kon minena fintigla ka fe wa politique ton ma chama yere ni walen jalaki ka foko ne bingano wale jugu yere de gouvernement mawo ya yere ka foko ya hakilna sigi kuma yere fo jamana kono de kalen fana kuye nyagami ke baga nunu yere fana nyangi ko sobe Paul Biya hale Cameroun jamana nyama e kabini samba kele keme kono to an bishe anifla uga jamana nyama folo yere ga fanga dafiri yere ko fe ni otogare ko Ahmad Ahijo ko kabini o wakati fuka na se bima kale de bega sigiga ke jamana nyama ko ni Cameroun jamana konna na wa fana ka chama yere ko ni ko nambara ko yere de ba ke ni abesega ke jamana nyama Paul Biya de me bago ya yira ka fa ko Paul Biya yere ko ma sabati lene do wa fana ko nyama nyuma yere do kadaka kai la kana sabatu ga jamana konnana jamana mi yere kon kun klaleno anglais folo alin français folo yere ani aga maraw fana la nga aga fanga sinama to nya jalagi ka fo ka kuma ga fanga ke akele ni tai wa fana kai politique fen chama yere de bali wa fana ka ga fanga be ke sira yere de fana wa ida raga fo ko Paul Biya aliga ni 8 manda yere konna ka bina gele baw yere soro sabula kelemi me anglais fo marawla marfatigu yere ke mega yoromi yere ma horan yere ta ko fanta bayre be Cameroon jamana konnana wa fana ko bara yere kon te ka soro ninga di chifina ka yere ma wa fana ko corruption keleme ka furba bara yere kon chin alen fanga korea yere fana sabula politique nyama chama yere be fanga la kabini san chama ma kon megu yere nyinga Paul Biya aliga ni fanga kura yere konna ko Paul Biya kan fanga imena ke fanga la fialeni ko walma ko abina ke gele yere de uga jamana konnana Cameroon jamana kono de chama yere koni kerengere ne ala shifina ka yere ulukon be yelma yere fe ko ina ale nuga yere ma horan yere fana ngame wakati mile na foko Biya be na fo Paul Biya ale kon chesile no kosobe wala saka ga jamana fanga yere marakanye hal na soro kritiku yere kon chara kosobe Paul Biya yere kon kan ko kabini novembre kalo klinani samba flan muga andurko sa kotige bal dobe kana Kivu marala ni obe Congo RDC esian fa yere de fe o sa inkera sababu ye ninga nan ji wala ngata bayere de uga dugu konna na kerengere ne ala ka togota dugu yere la sa balawo yere kon korobera kosobe sabula akira sababu ye ninga so keme an bina ni nyogon yere kon chien o duguina ko demba ya keme fla an bishegi nyogon ko lubega shiken mando yere kon mega shi uteru de feno wa fana ko dugu sigiba ma uga senege fen yere koni
ko sanwo yɛrɛ tara ni o bɛɛ lajɛlen ni o yɛrɛ kɔni mɛna kɛ menace u ka dumuniko yɛrɛ la ko hali u ka ekɔliso fo ka taa se u ka batokɛyɔrɔ ma ni o ye egiliziw ye ko sanji yɛrɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ wa fana ko kɛra sababu ye ni denmisɛnnin caman yɛrɛ tɛ ka se ka taa kalayɔrɔ la wa fana ko dugu sigiba maaw ka baara caman fana jɔlen de don u ka dugutigi ni o ye mahanga ye ko Shabani ye ale ye welewelemada kɛ teliya yɛrɛ la ni ka ɲɛsin diɲɛma yɛrɛ kɔni ma a b'a ɲini hadamadenya dɛmɛliw jɛkulu dɔ fɛ i n'a fɔ Croix-Rouge ale ni sigida ONG dɔw k'u ka dugudenw yɛrɛ dɛmɛ ni basi manamaw ye ale ni dumuniw ye so tɛ minnu yɛrɛ bolo ale ni finiw fana fo ka taa se furaw yɛrɛ kɔni ma sabula ko ni jiwoyo yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni bana caman ye i n'a fɔ choléra ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Sud Kivu yɛrɛ ye yɔrɔ ye min bɛ kulu sanfɛ wa fana ko nɛnɛba de bɛ o yɔrɔ in na ni kuma caman sanji tiɲɛta yɛrɛ kɔni bɛ na ni ka o tiɲɛniba yɛrɛ de don o yɔrɔ in na ko balawu jugu yɛrɛ kɔni bɛ ka caya o yɔrɔ in na k'a sababu kɛ wagati yɛlɛma kɛcogoyaw ye n'o de bɛ ka sanji yɛrɛ kɔni kɛ sanji farima yɛrɛ ye fana u ka dugu sigiba maa caman y'u ka siranw yira k'a fɔ ko sufɛlaw fɛ k'i b'a ye ko sow bɛ bin wa fana ko sanji woyo k'olu ye sira bɛɛ lajɛlen datugu hali maa yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ wa maa caman fana yɛrɛ kɔni ka mɔgɔw tora u ni na o yɔrɔ na u ka wariw hali n'u ka sɛnɛfɔw bɛɛ lajɛlen ma maa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen n'olu kɔni bololafɛnw bɛɛ lajɛlen de tununna ko nin wale sugu yɛrɛ kɔnɔna la ko Congo gouvernement maaw hali ni ONG international maaw yɛrɛ kɔni welelen don walasa u ka se ka na n'u ka dɛmɛw yɛrɛ ye ka ɲɛsin ni maa degunnen ninnu yɛrɛ ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kivu ale sigiba maaw yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔ hami yɛrɛ de la ka d'a kan u ka sow binna siyɔrɔ kɔni tɛ a caman yɛrɛ fana bolo fo ka taa se baloko dɛsɛw yɛrɛ la u ka dugu ninnu kɔnɔna na Botswana ale ni Angola a yirala k'a fɔ ko ni jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni u ka fanga yɛrɛ kɔni bonya DBR yɛrɛ kɔni kan ni olu ye jamajago ŋanaw yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔna na k'a bɛ tile dama dama bɔ Botswana ale ni Angola ministre des mines ye ɲɔgɔnye yɛrɛ dɔ kɔni kɛ Gaborone ni o ye Botswana faaba yɛrɛ ye walasa ka kuma jɛɲɔgɔnyabaw yɛrɛ dɔw kan jamaboli yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ale ni énergie fo ka taa se logistique yɛrɛ fana hukumu kɔnɔna na ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jate diɲɛ jamabɔla ŋaraw yɛrɛ de fɛ jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen b'a fɛ sisan ka nafa caman de sɔrɔ u ka nafolo sɔrɔlenw na ko sani u ka tɔnɔ fanbaw bɛɛ lajɛlen ka taa jamana wɛrɛw entreprisew la DBR yɛrɛ ye Afrique Sud yanfan ale ni Britannique jamana caman yɛrɛ ka tɔnba dɔ de ye ni ale lakodɔnlen don i ko diɲɛ jamafɛrɛla ŋana dɔ ye jama gabakurulama o bɔli ale n'a feereli jɔyɔrɔ ba yɛrɛ de b'a bolo o kow la diɲɛ kɔnɔna na wa fana ko san o san ko 100 sara la Botswana ale bɛ jama gabakurulama 70 yɛrɛ kɔni de di DBR yɛrɛ ma Botswana bɛ tɔnɔ min yɛrɛ sɔrɔ o la 100 sara la o yɛrɛ tɛ tɛmɛ 15 yɛrɛ de kan o b'a yira k'a fɔ ko DBR yɛrɛ kɔni jama fanba bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ Botswana dugukolo de kan o bɛɛ n'a ta o ta Botswana jamana yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni tɛ tɔnɔ tilennen yɛrɛ de sɔrɔ o ko in na o de y'a to a y'a ɲini ka fangaba yɛrɛ de sɔrɔ société yɛrɛ kɔni kan ni o ye DBR yɛrɛ ye Angola ni ale fana bɛ jate jama dilanna baw ka ŋara dɔ ye ale fana bɛ fɛ k'i sen don DBR société yɛrɛ la ko a daminɛ na jɔyɔrɔ fitinin yɛrɛ de kɔni tun bɛ Angola bolo ko nka ko sisan k'a bɛ camanba de di a ka jamaw la walasa ale fana bɛ se ka kɛ DBR ɲɛmaaba dɔ fana ye o b'a yira k'a fɔ ko Luanda ni o ye Angola capitale ye ko ale bɛ fɛ k'i sen don diɲɛ jama fɛrɛbaw yɛrɛ la ani ka jamana wɛrɛ ka fanga yɛrɛ kɔni dɔgɔya a ka jama fɛrɛw la senko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen na ni ministre des mines ninnu ka ɲɔgɔn sen fɛ Botswana ministre ni o ye Bogolo Joy Kenewendo ale ye sinsin yɔrɔba dɔ kan ko a wagati de sera u k'u ka jama baaraw yɛrɛ kɔni segin a nɔkɔrɔ la o kɔrɔ de ko jamana fila ninnu bɛɛ b'a fɛ k'u ka nafolomafɛn ninnu yɛrɛ kɔni moderniser o fana k'a bila ba yɛrɛ la ale ni fana k'u ka jama baarakɛcogo ninnu yɛrɛ fana yɛlɛma n'o de ye a tigɛcogo ale ni a sɔgɔlikɛcogow yɛrɛ ye ko sani u k'u ta kɛ jama gabakuruma yɛrɛ kɔni bilali ye jamana wɛrɛw kɔnɔna na ale ni fana ka baara caman yɛrɛ kɔni bila u ka jamanaw kɔnɔna na walasa u ka nafolo fanba yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to Afrique yɛrɛ jamana kɔnɔna na Botswana ale ni Angola ka ni jɔɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don jama suguw la fo ka se bi ma DBR ale ni compagnie occidentale olu le kɔni ye jama jago fangatigiw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nka ko ni jamana fila ninnu y'u ka fanga fara ɲɔgɔn kan ni o de ye Botswana ale ni Angola ye k'u bɛ se k'u ka sariyaw yɛrɛ kɔni da n'o de ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ sɔngɔ ɲumanw yɛrɛ kan k'u ka sariyaw wajibiya jama suguw ka ale ni fana k'u ka sɔrɔkow yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ fana ta Botswana ale ni Angola yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'u fanga yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka nafolomafɛnw yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ la a ka d'u yɛrɛ ye wa jɛɲɔgɔnya in b'a to fana u ye u ka wagati tɛmɛnen baaraw la ni u ma nafa sɔrɔ sira min yɛrɛ kɔni na wa jɛɲɔgɔnya in b'a to n'u k'u ka sigida nafolo sira caman yɛrɛ kɔni tɔnɔw sɔrɔ Chad ale ni Sudan jancew yɛrɛ kɔni ɲagaminen bari an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sababu kɛ
kabini samba fulani muga an sababu wati kɛlɛba min yɛrɛ kɔni daminɛna Sudan jamana kɔnɔna na n'o de kɛra sababu ye ka Sudan jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni boli ka b'u ka dugu kɔnɔna na ni ka u kun da Chad jamana yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɛsiyanfan yɛrɛ la diɲɛ gɛlɛyatɔba ka lasigiden min ɲɛsinnen bɛ hadamadenw ka lakanakow ma o y'a yira k'a fɔ ko Sudan jamana kɔnɔdenw ka situation yɛrɛ kɔni tɔ de bɛ ka juguya ka taa fɛ don o don o fana ko don o don Sudan jamana kɔnɔden kɛmɛ bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni bɛ u frontière yɛrɛ kɔni tigɛ u sen na wa kuma caman bɛ taa sɔrɔ ko minɛn yɛrɛ t'u bolo wa fana u sirannen yɛrɛ de don walejuguba min yɛrɛ kɔni bɛ ka k'u ka jamana kɔnɔna na walasa ka nin maa bolilen ninnu yɛrɛ kɔni bisimila Chad jamana kɔnɔna na Chad gouvernement maaw ale ni agence humanitaire maaw ye yɔrɔba dɔw dayɛlɛ walasa nin maa ninnu yɛrɛ bɛ se ka bisimila yen cogo min yɛrɛ la ko yɔrɔ fila yɛrɛ kɔni lakodɔnlen don ko nka ko sani u ka taga denbaya ninnu yɛrɛ kɔni bila o yɔrɔ in na k'u ka a lajɛ fɔlɔ ni ji sanuman bɛ o yɔrɔ ninnu na ka sababu kɛ ko jiko dɛsɛba yɛrɛ de bɛ o yɔrɔ na sabula cɛncɛnw de ka ca o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ misaliya la ko Goudran kan yɛrɛ kɔni ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɔrɔ falenba yɛrɛ de don ko o yɔrɔ in na Sudan jamana kɔnɔden ba 49 yɛrɛ de bɛ o yɔrɔ na wa ka caman yɛrɛ kɔni muso ale ni denmisɛnninw de ye ko maa caman fana dɔw bɛ yen nɔ ko so tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo ko maa ba 19 fana yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ si kɛnɛmala yɛrɛ la kɛnɛba dɔw de la jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ wele ko action contre la faim olu y'a yira k'a fɔ k'u ka daminɛ novembre kalo tile 7 na sanba 2025 k'olu yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ ji litiri 3 yɛrɛ dili ma ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ma tile kurukara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ko n'i y'a ta k'a lajɛ hadamaden dun mago bɛ ji litiri 15 la ka taa bila 20 yɛrɛ ɲɔgɔnna la tile kɔnɔna na min na a b'a min ka tobili kɛ n'a ye fo ka taa ko yɛrɛ ni o ji ye ko ni nin maa ninnu yɛrɛ kɔni ma se ka ji sanuman yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni k'o min o bɛ kɛ sababu ye k'u bila ji nɔgɔmin yɛrɛ de la jiko dɛsɛ faralen funteni kan ale ni saniyabaliya ka fara ɲɛgɛnw nɔgɔlenw fana kan sabula ko ɲɛgɛn 200 yɛrɛ dɔrɔn de bɛ yen nɔ ni dun y'a ta k'a lajɛ ko maa ba yirika de bɛ yen nɔ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ o ɲɛgɛn in na o de bɛ na ni ɲɛgɛn nɔgɔli yɛrɛ ye ko gɛlɛya ni o nɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko bɛ se ka na ni Ebola banakisɛ yɛrɛ ye kosɛbɛ kolera yɛrɛ dun ye banajuguba de ye min yɛrɛ kɔni bɛ cari kosɛbɛ ji minnu contaminelen don wa fana k'a bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ kɔni faga n'a ma furakɛ joona yɛrɛ jamana min yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn ni fantanyaba yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko Sudan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛna kɛ doni belebele de ye Chad jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ka sababu kɛ dumuniko ladonni ɲuman hali ni soko dɛsɛw fana ye nin wale yɛrɛ kɔni hukumu na HCR maaw ye welewelemadan kɛ communauté internationale maaw yɛrɛ kɔni ma ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin sigibaa maa ninnu yɛrɛ ma anw yɛrɛ bɛ welewelemadan kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛ maa yɛrɛ kɔni ma ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka dɛmɛ kɛ ni ka ɲɛsin Sudan sigibaa maa ninnu minnu yɛrɛ bɛ Chad jamana kɔnɔna na k'u ka dɛmɛw yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na u tɔɔrɔlen don u degunnen don DMS TV cɛ n'a musow ni de bɛ dansigi bi don kibaruyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma